Dukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ IDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet,
leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na an bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan o ye hakili n'aw falen-falenni kɛnɛ ye. Falaye Keyita bi farafinna bɛ se k'i sigi ni mun ye ni nin kɛlɛ in tora sen na. Kɛlɛ min b'a tile 6 la bi. Falaye ne m'a f'i ye n ko kabi don fɔlɔ ni don filanan bɔra la n k'a a diya banna parce que o don filaw la o y'a sɔrɔ maaw b'u tan ni fila fili la u ka kibaruya yɛrɛ ɲini ka di nka sisan bɛɛ y'i ka côté ta. Iran b'a fɔ k'a daja a yɛrɛ la États-Unis b'a fɔ k'a daja a yɛrɛ la nka min fana ye tiɲɛ ye o fana bɛ yen parce que il faut reconnaître que journalistes fana bɛ yen minnu b'u ka baara kɛ nka anw fanw fɛ yan an bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ o ye minnu bɛ bɔ tubabulakaw fɛ yen kuma tɛ minnu bɛ kɛ tubabukan na ka caya n'o tɛ arabu jamanaw caman bɛ k'a kuma kɛ anglais jamanaw yɛrɛ de ka ca ni bɛɛ ye a sɛbɛnninw la kosɛbɛ olu kɔni b'a la kosɛbɛ bon min ye Iran yɛrɛ ni Israël yɛrɛ fana télévision so ye olu fana bɛ baara in na su in na n'Ala sɔnna a ma ni Sulemani Kulibali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ tile kɔnɔna na baaramisɛn dɔw kɛra ani baara kolo girin dɔw Falaye ne ye ja dɔ ye an laban an bɛna Famara ninnu bila ka taa Suguninkura la parce que n y'a ye bi k'a fɔ o murutilen don ko yɔrɔ min nana tɔnɔma da ko kɔnɔma yɔrɔ datugu k'u bɛ fɛ k'a feere mɔgɔw ma dɔw fana diminenba don o ko la an bɛna sini an bɛna Kɛmani Famara bila ka taa u ka taa ɲininkali kɛ mairie b'a la fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa min ye sugu yɛrɛ la sabula ko tɔgɔ sɛbɛn bɛ ka kɛ yen de minnu bɔra bi ni pankartu ni fɛnw ye u y'a jira ko sugu tɛ feere ni yɛrɛ ye nin caman ye nin dɔw yɛrɛ sigiyɔrɔ tɛ nin bolo sugu kɔnɔ yɛrɛ n y'a sɛgɛsɛgɛ kɔni nka bɛɛ n'i ka hakɛ de kan ka bonya jamana in kɔnɔ Falaye an ye kuma daminɛ ni min ye n'o ye Iran ko ye ani États-Unis ka kɛlɛ ye parce que ne tɛ Israël fɔ Falaye n fana ye n ka côté ta han Premier ministre n'o ye Dr El Hadj général de division Abdoulaye Mayiga ye Falaye ale taara bi Irankaw ka jabala min b'an fɛ u ka lasigidenso bataki min bɛ yen ni maaw bɛ t'o tɛgɛ bila k'a jira sa k'a fɔ ko Ayatola ka somayɛlɛmali kana taasi bila k'a ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ale ni Abdoulaye Diop taara ye min ye Abdoulaye Mayiga ye a ko sa ko Mali jamana tɔgɔ la u bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin ni maa ma min kɛra Seyidu Su ye sabula a fara k'a to a ka faso baara la wa ko Mali jamana o b'a dɔn fana k'a fɔ maa min don a y'i se bɛɛ lajɛlen kɛ Iran n'a ka jamanadenw ye a ka tiɲɛ tali o baaraw kan ka kɛ cogo min na sa ko kɔni ye diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka bɔ dabolo min na bi diɲɛ bɛ dabolo min na bi Falaye k'a kɛ fanfilama ye walima fan camanma ye gurupu ka se ka sigi ko kɔni kun y'a miirinaba ye ko Mali yɛrɛ b'o hukumu de kɔnɔna na ni waati in na Premier ministre ko sa ko maa min fatulen filɛ nin Falaye k'ale kɔni tɔgɔ tora tarikuw la sabula a kɛra cɛba ye min y'a ka somayɛlɛmali in ye o na kɛ misali ye don nataw la lasigidenso maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye silamɛ jamana Iran ye k'a jira sa ko Mali k'u na an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Falaye bɛɛ ni kelenya o hukumu kɔnɔna na baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Abdoulaye Diop ale sigilen ɲɛna min ye sangafo in ye Kitakaw fɛ yen ministre min ye ministre d'État ye Falaye ni Wolomasiri Tabaw ka ministre ni Sɔrɔsɔrɔ ka ministre don général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara Kitakaw ka kɛlɛ daga kura n'o ye kankura ye ale taara o kurumo karili kɛ ka yen bɛ hectare 100 de ka Falaye ka bon ni san ta ye o la u b'a fɔ min ma Sɔrɔsiw ka gun ka nana sa ko 35e régiment motorisé olu mɔgɔw de sigiyɔrɔ kan ka kɛ yen ye
o la sa Sadio kɔni ye yiriban tigɛ yiri fɛn tigɛ ka bɔ yen juru tigɛ ka bɔ yen ka dayɛlɛ yaasa maaw bɛ se ka don cogo min na ka kan kɔnɔna ye fɛn misɛn minnu tɔw b'a la fala ye sini an n'o da maaw tulo ka sabula ni waleya in kɛ kun ye sa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na kuma tɛ kita yɛrɛ marabolo bɛ cogo min bi nka Sadio taara sira fɛ Sadio taara sira fɛ a seginna sira fɛ o yɛrɛ dugudenw yɛrɛ hakili sigi kosɛbɛ an caman fana y'an ka motokolonninw ta bi fala k'an ka forow lajɛ a bɛ ten de on s'en profite parce que ministre bɛ yen kɔni o don kɔni tulonkɛtigɛ sira kan dɛ e ko k'aw ye siratigɛla ye k'o de ka ca yɔrɔ in na ye n'u y'i sɔrɔ na kɔni i ka ko bannen reporternel yɛrɛ o yɛrɛ ka taa kɛnɛ kan i ka t'i jɔ o ɲɛ an bɛ to halisa an ka marabolo la fala ye ministre min bɛ kɛnɛya kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli n'o ye colonel major Asaba Jalo Ture ye ale fana y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sɔgɔmada in na ka taa se Kayikaw fɛ yen fala ye baara belebeleba fila o tun bɛ colonel major bolo a fɔlɔ kun ye min ye sa dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Fuseni Dawula min ye fiɲɛkuru fiɲɛmugu ye n'a bɛ fɔ ma ko oxygène fala ye k'o yɔrɔ kurunbɔ karili baara kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ seleke ni ale sen bɛ o la pédiatrie n'o ye denmisɛnninw denyɛrɛninw ka yɔrɔ ye k'o fana larawulili baaraw kɛ ni musaka ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Fonds mondial yɛrɛ kun Fonds mondial min ni ale yɛrɛ jɔlen don minisiriso in kɔrɔ kosɛbɛ n'a bɛ baara caman kɛ kabini bila ko tɛ min ye donbolo fana ye fala ye 740 ni kɔ jamanakuntigi tɔgɔra o balo fana tara ka di maaw ma se tɛ maa minnu ye n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don a womisɛnw olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o Kayi mara kelen fana n'a ye fala ye a yɛrɛla sa k'a fɔ chauffeur minnu n'olu kun fatura janvier kalo in kɔnɔna na a tile 29 fo kana se waati ma n'u ka janaja ko bɛɛ lajɛlen kɛra Kayikaw fɛ yen baara in yɛrɛ gɛlɛya y'u sɔrɔ sa k'u to Kayi ale ni Diboli sira kan min ye sanubɔyɔrɔ man fɛ a ko Semonsi fala ye olu ye sefa wari $20,000,000 olu ye o di ko ka o di citerne bola minnu fatura nin siraba in kan Semonsi ale kelen fana tɛ Dakarikaw ka port olu fana ye donbolo kɛ olu ta dumuni ye fala ye ani balo ye sa maa minnu ye nin gɛlɛya in sɔrɔ wala ye bɛ tali kɛ sa dɛmɛ min n'a bɛ ta ka ɲɛsin nin ninnu ma yaasa u soma bɛ se ka u ɲɛji cɛ n'o ye cogo min gouvernement ale n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu tɔgɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko juraw ka soba baara halisa a bɛ senna fala ye sigidaw ni bolofaraw kɛ lajɛlen ɲɛmaaw sigilen olu fana bɛɛ lajɛlen nana sigi Bamakɔ ya ka Maju Sɛnpara ta o kɛra bi san 5 baara o kalifara Maju Sɛnpara la baara in kɛra parki kɔnɔna na min ye baabu minnu kɛra kɛnɛ kan an na tila ka an da don o bɛɛ lajɛlen la maaw bɛ se ka faamu cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya k'a la hijita sefa wari miliyari 2 $2,270,000 n'a kunkanfɛn fala ye o de bɛna don o la yaasa Mali ka hijidenw bɛ se ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la cogo min sugubulon min sigira o hukumu kɔnɔna na sa o dira Ethiopian Airlines maaw ma fala ye k'olu k'o baara kɛ kalo 1 o kɔnɔna na yaasa an ka hijitalaw bɛ se ka taa ka segin cogo min na nka an ka perepere latigɛ dɛ gouvernement taw ko don a bɛ fɔ o ma filière gouvernementale n'o tɛ kɛnyɛrɛye o tigilamaw taw olu bɛ yen min ye Mayiga ninnu ye olu bɛ yen ani Imura ni a tɔw bɛɛ lajɛlen olu bɛ yen ali Umura ninnu n'a tɔw bɛ ni danaya voyage fala ye u caman u bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka kɛ ni sariyakisɛ min bɛ notaire sigi an ka jamana kɔnɔ ni notaire ni Ala y'a ka kalifa minɛ ala fala ye a nɔrɔbilali bɛ kɛ conseil des ministres la o la sa Motikaw fɛ yen min ye Bakayi Sagara ye ale tun ye notaire ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la nɔrɔbilali hukumu kɔnɔna na gouvernement ale ye Joma Tarawele o sugandi o ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen don ministre Mamudu Kasoge ale y'o ɲɛfɔ conseil des ministres la a yɛrɛla sa k'a fɔ sa ko Joma kɔni ale bɛ farala notaire olu ka kun kɔnɔna kan fala ye Fanakaw u y'an wele o kin 5 de bɛ Fana min ye Fanakura Bajala olu kɔni kuran t'olu bolo dɛ nka min ye Banangabugu ye Fanakaw fɛ ani miliyɔn kin ko kuran tɛ tigɛ fiyewu dugudenw kɔni olu ma min faamuya kuran dɔ de tiɲɛna Kɔnɔbugukaw fɛ yen k'olu ka transport de jenina olu yɛrɛ kɔni ka jate la olu niyɔrɔ de bɛ ka ta ka taa di fan dɔ ma ka fan dɔ to k'o k'a lajɛ sa sinon musow u ko k'olu ka glasi kɔni olu tɛ ka glasi yɛrɛ sɔrɔ tuguni sunkalo in kɔnɔna na u kan ka se ka baara minnu kɛ u tɛ ka se k'o si kɛ ko gouvernement ka hakili to u fana na Fanakaw ko ten yan foyila Siraba ka kasara o kɛra maa kelen sata ye min ye Sikɔrɔlenkaw ale ni Solonakaw ka dugu o ni ɲɔgɔn cɛ min ye funangɛni ye sa yirala k'a fɔ ko waleya in kɔni a y'a sɔrɔ kɛnɛ kan
kɛnɛ min na sa ni ale yɛrɛ tun bɛ ka bɔ commune min n'a yɛrɛ bɛ kɔra commune min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Sere Musa ani Sanu o commune kɔnɔna ye Fala ye min ye Sidibelakaw olu ka commune ye Wasolon bɛ ten Bafulabe musow y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na tajiko gɛlɛya Fala ye a bɛ k'u ka sugu gɛlɛya u bolo dɛ Bafulabe waliya u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka nakɔ kɔni ale ni Solentakaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka nakɔ kɔni tɛ ka se ka sen sɔrɔ cogoya si la sabula taji tɛ yen tajiko gɛlɛya kɔlɔlɔ in a b'a to motɛriw ninnu kurun olu si tɛ wuli wa min ye degun camanba fana ye o fana bɛ baara in ale kɔnɔna na Segukaw fɛ muso dɔw bolo n'a donna baara la baara min b'a to u bɛ se ka galadon kɛ u yɛrɛ ye cogo min na baara bɛɛ lajɛlen sera kun cɛra marisi kalo ale kɔnɔna baara in daminɛna marisi kalo tile 4 kɔnɔna na o ye kunungo ye ka se ka u dɛmɛ cogo min na kɔɔri paratalen kɔɔri kɛcogo ɲuman ka se k'a kɛ min ye gala ɲɛnɛmaba ye Segu ni Bamakɔ Fala ye a baara in ale bɛ sen na ye Yorosokaw fana ka musow fana sa olu kɔni bɛ ka waati gɛlɛmanw kunbɛli kɛlɛw ka fɛɛrɛw dira olu la fɛɛrɛ min b'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan famaw kɛ Kulukorofaw fana fɛ yen musow kɔni wulilen don k'u jɔ cɛncɛn bɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔna na cogo min na min ye mɛtiri 200 ɲɔgɔnko ye u y'o furani daminɛ sigida jɛ musotɔnw olu don wulikajɔ in kɛ kun ye sa dugu yɛrɛ bɛ se ka jɛya cogo min na wa n'u ka kinkun bɛɛ lajɛlen san 15 kɛnyɛrɛye baara u y'o de sigi sen kan Kita denmisɛnnin san 10 nɔ Fala ye k'o tora ji la Tumundalakaw fɛ yen n'o ye Surakala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni a ye maaw ga o kamana na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka den min ɲini o de su taara ye a kun taara ko ji la ale tora ji la Fala ye kɔɔri paratako ɲuman ani kɔɔri dilanko ɲuman ka kɔɔri sen na sa ko o bɛna kɛ Coupe du Monde ale hukumu kɔnɔna na Fala ye jamana minnu bɛ n'a fɔ ma ko C4+ n'o ye Mali Benin Côte d'Ivoire Burkina Tchad olu minnu ye kɔɔri paratalanganaw ye Fala ye ko Coupe du Monde hukumu kɔnɔna na ko Coupe du Monde maillot dɔw bɛna dilan na an ka kɔɔri ye yaasa hali n'o y'a sɔrɔ anw jamana ninnu fana tɛ taa Coupe du Monde na sa an fana ni FIFA maaw na jɛ sa k'o baaraw kɛ an ka kɔɔri ka se k'a dilan ka ɲɛ nka n'u kun sera ka na machine sigi an fɛ o de kun ka d'an ye dɛ nka ka na an ka kɔɔri ta ka taa n'a ye ko an bɛna u bɛ taa an ka o kɛ maillot kɔfɛ maillot kunfɔlɔ o dira Benin président ma n'o ye Patrice Talon ye ale ka o kɛ misali ye a yɛrɛ bolo n'Ala sɔnna a ma kɔɔri yɛrɛ baara cogo ni kɔɔri donni b'a la an na tila ka an da don o bɛɛ lajɛlen la waati nataw olu kɔnɔna na min ye Festival International Couronne n'o ye échec i bɛ échec dɔn wa j'ai l'échec n k'o fana ye farikolo ɲɛnajɛ de ye Fala ye Sanu Yusu Mayiga taar'o de ta Irisilakaw fɛ yen ka na Fala ye baara in kɛra février kalo tile 17 ka taa bila tile 28 na min ye jɛrɛ in atako 2nan tun ye nin ye u b'a fɔ ma sa ko couronne des échecs n'o bɛ kɛ Irisilakaw fɛ yen an ka Yusu Mayiga ni ale yɛrɛ ye échec ale ni Dambɔ o président ye ale échec président de y'ale fédération président Fala ye ale yɛrɛ de kɛra ɲɛmaa ye o la maître Fide Bari Traoré a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko in kɛnɛ kan ye an b'a fɔ sa u ma ko tare k'o ɲɛna kosɛbɛ i b'a dɔn ka bɔ su in na kɔkan kibaruyaw kɔni an na o to yen sabula ka kɛ ni ko n'a cogo ye an bɛna maa min bisimila n'o bɛna masalaba kɛ o ka sɔɔni sisan n'o ye Sulemani Kulubali ye an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la
min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la sama mɔnɛ ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn an balimaw a y'a fɔ tare aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye. dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya.
Anche. Aba. I musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. Bi man wele. Ni tura sitan na i tura ne yɛrɛ la. O bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. Nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. A fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Peuple d'Israël, héritier des grands empires, porteur d'un nouveau qui annonce liberté et progrès sous l'étendard des combats épiques.
monde moi agado les redoago des frères et sœurs maliens quand ils ont pris là où on est tombé et plutôt là où on est trébuché. Le Mali est un pays souverain. Besoin est de tout le monde à mettre sa pierre à l'édifice pour construire un nouveau Mali ensemble pour un peuple, un but et une foi. Anya fa na chukumina bishu na minye États-Unis aleni Israël frale nyanga ka je Irana anga babu na talike ola anye bele bla mamasa o Suleiman Koulibaly bi sungalo yi amaro ka fa le tan woro koni obana medugo ka sala ka bato kelo bela jelemne mama be no sokole no jani na ma fa bela jele na saw bismillah haklina faleni ale keneka ni yaw ka babu ye bi mesigi alamsa ka damne nege kanye muga ani kele na sa fokata se kanye muga ani ta muga nu flama anya yirawla sa ka foko minye bishina babu na talige minga oye kerengrene ala Iran ale ni États-Unis na candidat de ala musaka foti jorona mi me farafina kawla bi kele min damne le fleni ye kele kuntala jando wa kele kuntala surundo wa farafina kaw yere be saka mun sura la kololo la ina fo ako gelew mana tanye minye anga jamana o ye oluka jorona babu saka ka munye chama me ki danye simima o ye songo yele o ye tajibo ola minye dadumuni fombo ola mamun yere be binu ulube chenje fuka jamana o ye ma chama me ki nyeshi uluma ko commencer be songa ke ulula sabula minye Ukraine ye anake o sarakale do ni ko senfe Mali Niger Burkina kuluka kisab na ke munye ni ko na sabula uluni irisika suru jiye ma fana girile no ka ali America yere fana be kana sa ko ni Mali be se ka baraka to ba le ni chenje fuka jamana o kololo no ko ye jumenye suina amafa ka mami masala o ye Suleiman Koulibaly ye ale resaranga kena ko na masa solo inisu amado nga fo sungalo abaka ta a chejoro la sasa tan woro jibo la bi ouais sungalo dawle sa de hadila ma nga bato ka tugo ni nyanta re ka tugo ko ka tugo rela alors Kasim yana banda do fen fela ba fa uzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina nabiyuna maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yana sungalo tabulo akai parce que fontaine chaleur gelemba ta koro donc vraiment era ko kletan ro ne kuma yana ngame kletan nan no ko donc ay doni kala ame do ke ala ka time ko nyuma di ambela jele mana badi islam ana ka musakaw be no wali no be fe ana badi islam o bela jele sinon nyina sungalo ko na la barkala ay joro mo sura ko na ka sababu yake tan ko awa ni mauye dro ba ko o conseil valer l'extérieur o eche ngan wati na amena na babu kani ire ka flena uye ani ka chatu no ka to sabula chibe na srado bien sûr bi amesaka mu fo ka kene ni ko nyi farafina ere mesaka mu fo ni keleina
Paraji comme il y a photo mi be a shuna be yere to en tant que analyse communicant donc ni kololo mi chune fleni en hakilna fitini mbambulo ka di jamana dewma na la sona mina anda tola kasim ni gele mi fleni kana ni kele mi na le fleni ka chuntan to to wala ambe jemi don korole ni je tabulo di yelamani abe wati jambo amba foko paradigme be ka yelema ka bo mon unipolaire kono ka do mon multipolaire kono bon mon unipolaire tabulo o yayi na forum unipolaire o de otani anofe jamana wi o lube je ka fara nyone ka je mo la donc de kama mo chama crise kono la mo chama ma famia mon multipolaire koro sisa beki to isi yoro la ki labe ka se ki yere la kana mais ati yani mi ko on c'est super puissance dola parce que dien bi tala bolo mi kan iglone ro kasoro yoro dola donc c'est pourquoi kelen nous mana wuli crise ou beke mo chama ko mo be fa mu nga ke neni kibakadi fala ye tega ci kibat logoro ni mata fara kibaka anga fala kele mo ko be jo kibala kibabe jo are la de o tien ke mais ibe faire du menga kibat de mais ibe faire de faire self défense kibaka se ka wuli dongo do ti se ka kibat de mo bia fala ya gusi na ida duguma ko fala ye gusi sini shaka ba gusi no da bi se ki jo are ka défend beka yi ka fo a din chem fleni ha ma fo ni en ka kan konti sala mais sika benana donc abe geleya ya no kuki kan donc ni geleya en kono amba la je folo an ya photo mi ka introduction nyana ko jugu an joro ni ko kono mi amanda to de la parce que ça c'est très important parce que jorona me mo la bi o ye ka fo farafina jamana munu be nulu be tajibo o be se ku jo ko la parce que tajibo ro bulu fe fe me dlo no tajila Quran dlo no la soro dlo no la moblu dlo no la fe tama dlo no la na le te ire ay ka fo ni san kalo la ba no na an re de gumu soro ka so ga tajibo gele bi est-ce que ni kele intaranye akololo fambat na ke farafina jamana wi afa kololo famba bi ka onde quoi quand il y a sababu ya jumenga yetaji ko ni fo ye gasoil ko ni fe gasoil ni essence bi yelen fembe de privé yelen balo bina kelea anga jamana nyemo wa jamana de on préparer ka siki ka gelea makono abenali fura fuita ni kele infle ni gelea mbena de fura fuita la donc anga je ka jamana de on informer ko sensibiliser o ka do ka fo ka damne ibi miri balo fenfela comment dire dumuni wo taji wo ibe musaka fenfe soro sisan déjà adam nena to jamana wala adam nana kama buru no ani transport surtout re amerique jamana re kan do fara la essence ni gasoil au prix kan ambe bo chuna la ka sini kan bu kala production ke do re bena fara donc maintenant on a sigi o kan ta ke dron kele to wa drona ka la je irani nunu be nyogona nimbe kan kenna c'est vrai anga tasi blakata irama en islam oui sababu ya diɲɛ kɛra togo la le plus faible mɔgɔ min muɲunen no bin kɛra mɔgɔ min kan anw taabolo b'o o tigilamɔgɔ de dɛmɛ mais anw jɔyɔrɔ ni ko min kɔnɔna na ko min ye o de anw de ta ka jugu Iran ye jamana kelen de ye anw min ɲɛsinnen b'anw ma an ka taa juguya ka bon ka tɛmɛ Iran ta kan parce que o jɛlen bɛ ka na anw kama Afrique est le continent le plus riche du monde nafoloma fɛn minnu ba anw fɛ yan i bɛ se ka taa Iran lajɛ peut-être gaz ni pétrole de bɛ yen nɔ matière damadɔni bɛ fara mais i b'i miiri diɲɛ fɛn o fɛn bɛ dilan diɲɛ kɔnɔ a kɛra fusée de a kɛra avion de a kɛra téléphone de a kɛra radio de a matière bɛɛ bɛ bɔ anw de fɛ yan farafinna jamana kɔnɔ. ayiwa maa caman ye a ye k'a fɔ kɛlɛ in daminɛna sibiri mais k'a daminɛ sibiri la ka na bi la an bɛ se k'a fɔ tile 6 ye kɛlɛ sɔrɔ kunnafoni kɛlɛ don wa ou bien kɛlɛ ni jɛ yɛrɛ de don. kɛlɛ ni jɛ de don Kasim kɛlɛ in dimension min bɛna k'an kunna jɔyɔrɔ i b'i a sɛbɛn k'a bila ni nin kɛra a kɛra an salen kɔfɛ ou bien n'a kɛra an baloli ɲɛna i b'a fɔ ko Sulemani Kulibali ye nin fɔ ni kɛlɛ in ye dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 sɔrɔ masiba min binnen filɛ nin anw kan caman bɛna bɔ a la. cogo di. caman bɛ bɔ a la k'a sababuya kɛ an y'a fɔ aw ɲɛna ko recolonisation de nana bi an kan Occident de taara mercenaires recruter arabu jamanaw kan olu Occident ka rôle ye jumɛn ye o ye entraînement logistique ye ani armement mais olu yɛrɛ tɛ financement kɛ arabu jamana ninnu de financement kɛ k'a daminɛ Qatar la ka taa Dubaï ninnu na
parce que on déstabiliser li olu ka arabu jamana nu ka hégémonie soro au delà il va la ja ali libi kele fleni libi klali no fly général Haftar be en fait Tripoli gouvernement bi en fait gouvernement d'union nationale kele bine libi kan Qatar ka aviation militaire de folo dona libi kono ka frappe donc on est tout bout pour le ñogon bolo yani ali français ka frappe damne Qatar folo de frappe damne parce que tu proposition do ke Kadhafi ko ka gazi firama gazi Kadhafi ma songa firale ma Kadhafi a firi Émirats arabes unis ne ma ka contrat ke no donc we libi kele libi klale flash ça Qatar be côté kele na we ka libi essence bon marché là to que le noena ko Émirats arabes unis me we ka côté kele gazita a problème est mi olu kon ben belligérant olu be mo ni ñoo jeri voilà olu era kam olu ka mo ti do ka keleke ni ya mi misale ya di ma en crise d'amne kuma anye croissant rouge ni ambulance ou jigné coron fait mali problème d'amne croix ou tu meka soi-disant ko rebelle alors que en bas don rébellion kun te enfin mercenaires de la bena kana utara munu demeka Kadhafi keleka Kadhafi faga yo keleke mina de taga doluma kana bi an kan sisan ka fo ko be kana ko kana lu kele donc arabu jamana nun chama be e ka laje Dubai fleni an wa sanu fan bambe bo an fe no abda Dubai de bon marché a contrôle te gouvernement bolo donc stabilité ka kan dugu kono ha auto lu arranger donc ce qui fait que ngima ni a me warbi bolo ka terrorisme financier ka mercenaires financier non seulement warabi yɛrɛ bolo yɛrɛ la kana le donc olu tun bɛ parapluie min jukɔrɔ olu tun kɛlen don k'u reposer o de kan n'o ye américains ka base militaire sigilen u ka dugu ninnu na pensant que c'était na k'u ma u tun bɛ Dubai yɛrɛ wele ko le havre de la paix donc olu yɛrɛ ma sigi k'a fɔ ko basigi dan ye voilà u ma sigi n'a ye k'a fɔ ko donc kɔlɔlɔ bɛ se k'olu sɔrɔ k'a sababuya kɛ mais Iran nin bɛɛ kibaruya sɔrɔ cogo di k'a dɔn k'a fɔ ko américains ka nafa bɛ nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen la ka ka yɔrɔ miiri ka tila ka u bon o yɛrɛ de kɛra kɛlɛ intelligence yɔrɔ ye n'i y'a ye Iran ma girin ka don kɛlɛ kɔnɔ i b'a jateminɛ bingali caman kɛra Iran na a y'i muɲu Iran ça fait plus de 30 ans depuis Saddam Hussein min kɛra Saddam Hussein na Iran y'a ye depuis wagati u Iran k'i préparer k'i sigi ni yɛrɛ Iran historique la en 1951 Mohamed Mossadegh démocratiquement élu kana jamana kɔnɔ a nalen jamana kɔnɔ a nana ye a ka essence ni pétrole bɛ BP Petroleum ni américains ka compagnie minnu bɛ ka exploitation kɛ u bɛ ka pétrole ta fufalaki de a tɛ ka nafa sɔrɔ donc a ye pétrole bɛ nationaliser c'est pourquoi an ka mɔgɔw k'u kulo ma da Sumadoro ye min ɲɔgɔnna kɛ ale fana y'o ɲɔgɔnna ale y'a bɛɛ nationaliser donc CIA ni anglais ka fɛn service de renseignement u b'a fɔ min ma ko MI5 u farala ɲɔgɔn kan avec $1 million ka don ka mɔgɔw lamuruti ka mɔgɔw saraka comment dirais-je o la yanni nin fana ka daminɛ o tun ye mɔgɔw bila mankan na dɔgɔkun kelen ko mɔgɔw ka muruti fanga ma olu ta don tun bɛ bɔ carré kɔnɔ don o don olu ta ni yɛrɛ jugɔra n'o parce que u ye mɔgɔw armé yɛrɛ de u armement de wa comment dirais-je révolte min kɛra Iran kɔsan na manifestant yɛrɛ de tun bɛ ka kisɛ ci policiers la c'est pour te dire que Mossad y'u infiltré k'u armé k'u mais u bɛ minorité de kɔnɔ donc u ye nin kɛ Iran fɔlɔ ka tɛmɛ u ye Mossadegh ka fanga bi ka na ni Shadira ye Shadira ye pétrole dayɛlɛ k'a d'u ma u y'u si kɛ fo ka to ayi o gɛnna ka bɔ fanga la de a sigira a ye reprimeli de kɛ ka jamanadenw bila tɔɔrɔ ni gɛlɛya kɔnɔ donc Ayatollah ka sɔrɔ ka na 79 ka na o de nana ni révolution ye sisan donc ka Iran système kɛ i b'a fɔ sous forme de pyramide donc ka na Iran système démocratie système théocratique de don base silamɛya de kan k'a dɔn k'a fɔ ko Ala de bɛ fanga di mɔgɔ ma min bɛ bila ɲɛmɔgɔya la o bɛ mara kɛ ni o hakilina de ye mais gouvernement fana bɛ yen ka sɔrɔ ka jamanadenw bila o jukɔrɔ Iran ye nin temps bɛɛ kɛ Iran bɛ ka adamadenw hakili de préparer ka nin kɛlɛ in makɔnɔ parce que n'o sigilen n'a ye fura foyi tun t'a la u b'a dɔn ko n'a bɛ na k'u kama parce que projet dɔ de bɛ yen ko le grand Israël donc ka voilà donc Israël Nil ni ɲɔgɔn cɛ voilà ko Égypte bɛɛ kan ka kɛ grand Israël kɔnɔna la ani Jordani voilà ani Omanu ni fɛnw bɛɛ lajɛlen hali Arabie Saoudite parti dɔw b'a la
Donc c'est pour mais an y'a fɔ an ka débat caman na ko diɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ rapport de force de bɛ rapport de force donna f'i k'i consolider militairement ka i sigi ka makɔnɔli kɛ ni arabu jamana ninnu y'u ka défense substitué de k'a di Amérique ma bon ni t'u bolo n'o tɛ hali n'i y'a jate minɛ a fɔra ko Saoudiens ka pétrole compagnie attaquera Aramco u kun y'a nkalon da Iraniens na mais Iraniens bɛɛ bɛnn'a kan tubabu fara farafin kan ko Iraniens tɛ nkalon tigɛ n'u ye min kɛ u b'a fɔ u y'o kɛ n'u ma min kɛ u b'a fɔ k'u m'a kɛ donc Saoudiens ni Qatariw yɛrɛ ye Mossadi agent dɔw minɛ u fɛ yen kɔsan na kunna sini u b'a fɛ ka bombe bila ko ka sabotage yɔrɔw la donc sisan Iran ka stratégie kɛra jumɛn de ye Iran b'a dɔn k'a tɛ se k'i kɛ Amérique kan frontal la a tɛ sogo la mais a ye Amérique gosi a poche de la wari ka wari ka Amérique gosi n'i y'a jate minɛ GCC Golfe jamana ninnu fonds souverain de b'u bolo olu de kɛlen don ka fɛn caman ta Wall Street business action ninnu caman financelen don olu de fɛ n'i y'olu gosi sisan k'olu fantanya donc c'est comme i ye Amérique gosi kelen Amérique base militaire ninnu filɛ ni jamana ninnu ka fu tɛ o Amérique u ye contrat de kɛ ni arabu jamana ninnu ye à coup de milliards k'u b'u protéger donc maintenant ka Amérique ka base kelen kelen bɛɛ attaquer ni jamana ninnu kan k'u gosi k'a yira k'a fɔ ko ouverture avion ta ka taa n'u ye ka boli wana avion dɔrɔn tɛ bateau ni fɛn ka bɔ parce que to fɔ ka mɔgɔw ni ka to a la u ka jugu u ka jamana denw tɛ sɔn o ma donc Iran y'o stratégie min fɛ l'argent wari u ye wari gosili min kɛ ka ni arabu jamana ninnu gosi tan cogoya la donc Dubaï yɛrɛ filɛ nin ye Dubaï i bɛ don ni Dubaï hali ni $100 millions de b'i bolo i donna n'a ye u t'i ɲininka a ye wari bɔ yɔrɔ jumɛn appartement tun bɛ feere la $3 millions 4 millions o de kama ɲɛ b'a la diɲɛ nafolomatigi ba bɛɛ tun bɛ taa yen u ka yɔrɔ san parce que o kɔrɔ o la b'a to i ko ko pɔsi an bɛ ka fɛn dɔ mɛn komi anw ti fɛn ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ kɛlɛ in senfɛ tɔgɔ dɔ bɛ k'a fɔ ko Detroit d'Ormuz o fana ye mun ye ko n'o ma kɔlɔsi ko n'o yɔrɔ in datugura a datugura a fɔra ko n'an m'an kɔlɔsi de o a datugura ka ban Iran y'a datugu mais chinois ni russiw de ka bateau bɛ se ka tɛmɛ fɛrɛ sugu jumɛn parce que diɲɛ pétrole n'a gazi o 25 à 30% bɛɛ bɛ tɛmɛ o yɔrɔ in de la a b'i n'a fɔ canal de Suez bɛ cogo min pour que pétrole bɛ bɔ ni arabu jamana ninnu na pour que k'a layɛlɛ ka se Japon ni diɲɛ fan tɔw la f'i ka nin yɔrɔnin passage de kɛ f'i ka tɛmɛ yen f'i ka tɛmɛ yɔrɔ jagoya don sa donc n'i ma tɛmɛ yen fɛ i bɛ taa sira jan ta i bɛ taa sira min fo océan Indien merci kɔgɔji bɛ taa nin ye merci donc Iran y'a datugu bateau damadɔ hali Américains ka bateau pétrole dɔ tun b'a la o y'a se k'a bɛ tɛmɛ u y'a couler u ye bateau min couler a bɛ bateau 9 bɔ sisan donc plus de 3000 bateaux o de garelen bɛ kɛrɛfɛ dun fɔra ko n'o datugura ko kɔlɔlɔ bɛ se an ma yan dɛ tajiko ta na sira fɛ non seulement tajiko gazi ko fɛnɛ na parce que déjà Aramco y'a ka production jɔ o ye pétrole essence ni gasoil ye donc Qatar olu de ye réserve belebeleba b'olu bolo fɛn gazi de la olu fɛnɛ o production jɔ donc obligatoirement prix commencera ka yɛlɛ i b'a lajɛ ni mankan in daminɛnen comment dirais mɔgɔ minnu bɛ stock option ninnu feere mɔgɔw ma yɔrɔ don o don dugu mana jɛ mɔgɔ dɔw de b'u sigi bourse la ka voilà mɔgɔw bɛ financement kɛ ni bourse ka ni tigi ka surtout voilà donc maintenant olu ye mun de kɛ olu y'u sigi sisan u ye Qatar Arabie Saoudite Bahreïn Dubaï u ye photo de ta u ɲɛ bɛ sisi bɔtɔ la pɔriw bɛɛ la o yɔrɔ bɛɛ la samedi don ka dugu jɛ dimanche la dimanche u y'o image de fili dɔrɔn écran kan lundi mɔgɔw wulila investisseurs wulila minnu agence immobilier bɛ minnu bolo minnu bɛ ka appartement ni liste d'attente yɛrɛ bɛ appartement bolo Dubaï minnu bɛ k'o appartement feere ka image bila donc bɛɛ y'a ye sa donc investisseur bɛɛ bolila ka commencer k'i ka wariw retirer ka bɔ a stock la donc c'est pour te dire que Iran ye stratégie min appliqué k'a yira k'a fɔ c'est-à-dire i bɛ se ka kɛlɛ kɛ Iraniens mɔgɔ kalannenw de don mɔgɔ kalannenw don ni chercheur bɛ kɛlɛ kɛ a ɲini k'a dɔn kosɛbɛ ninnu tun ye système min ta k'u b'a imposer n'i y'a jateminɛ attaque kɛra don min n'u ye Mola faga
Trump yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko iranien ka bɔ ko ka dugu minɛ ko baara tɔ b'olu yɛrɛ de bolo k'u ka dugu libéré. O ye ko yɛlɛma parce que mɔgɔ cɛkɔrɔba hinɛ ye mɔgɔw minɛ. O tɛ o hinɛ ko tɛ o Iran structurelen de don ligne de bɛ yen nɔ succession bɛ ka taa u ma sɔn fo a ka se mɔgɔ hakɛ ma Iran ye stratégie min aspect militaire la ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ka région an mɔgɔw bɛ ka don a kɔnɔ sisan an bɛ ka région militaire minnu créer dɛ. Salo taara min dɔ dayɛlɛ bi. Bon o région ninnu mana créer k'u armée k'u sigi u ka autonomisation de b'u bolo quoi. Déjà an b'a dɔn kɛlɛ bɛ bɔla yɔrɔ min ka bin an kan bɛɛ bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ sisan. K'i mago i ka baara kɛ. An ka côté min ka surun Côte d'Ivoire frontière la olu bɛ se ka wuli ka sɔrɔ u ma mɔgɔ ma kɔnɔ k'u ka ordre di minnu bɛ ka taa kɔrɔnfɛ yanfan in fɛ olu bɛ se ka ainsi de suite quoi an ka zone région militaire minnu bɛ bɔ Iran y'o de kɛ ka région. Olu fana développé n'o technologie la fana. O ye kelen ye fɛn dɔ bɛ Iran ka avantage la. A man ca diɲɛ jamana kulu dɔ de kɛlen don ka Iran. N ye kulu in ɲɛ minɛ. Kulu kelen yɛrɛ tɛ dɛ. Iran voilà c'est a kɛlen don Iran. I ye gosili kɛ i bɛ taa bin yen de. Voilà i donni i ka u ka histoire la mɔgɔ ma deli ka don k'u ka dugu minɛ fɔlɔ. Dans l'histoire u ka. Trump dun ko ko cɛ dɔ bɛna duguma sira fɛ. U kana a y'o de fɔ u y'o de fɔ u tɛna ne bɛ min dɔn Amérique cɛ dɔn tɛ dɔn. C'est le terrain qui dicte. Iran a 1,200,000 militaires personnels. Depuis que l'Inde a Iran sur la sécurité, il y a là. Ou bébé Koulou Djoukoro. Ou bébé Koulou Djoukoro, ou Koulou Senkou. Ali Fanfle Domina Bibon. Moi, que Iran ferait là, Amérique ni Israël ni Arabe Dougounoma. Missile, on va faire missile patriote. Au missile, ça fait 4 millions de dollars. Ni attaqué kɛra jamana ninnu na o de bɛ bɔ ni ye missile fili ka na o de bɛ wuli ka i ka missile intercepte. Qu'est-ce que l'Iran a fait? Iran ye drone dɔ de dilan o drone dilansara bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn $20,000 de ma. U yɛrɛ y'o dilan. U yɛrɛ de y'o dilan u yɛrɛ de y'o inventé. N'i y'ale Russie ni kɛra n ka kɛlɛ la Iran y'a caman bila ka taa di Russie ma même Amérique yɛrɛ a drone dɔw ta ka taa a labɛn ka dɔ fara upgrade Amérique bɛ ka Iran attaqué n'o de ye sisan. Donc au gros nous kelen a peu $20,000 Iran se ko o bi horo blakata no bi horo blakata yo missile kelen ti se ka bi horo kunbɛ no missile nani duru wula sisa ka be bi horo ni kunbɛ missile nani o kelen sisan ka ke 4 millions fois 4 o joli donc les 12 attaques min kɛra juin tɛmɛnen o tile 12 kɛlɛ kɔnɔ Israël et Amérique a à peu près 1 milliard et quelques de dollars de dépensés missiles anti-ballistiques pour que l'Iran tombe. Mais il a une stratégie ou un système saturé. Où les missiles low grade double, ou missiles nous ka drone plus de 10 ans nous corollen où le follow blakata. Donc où le follow blakata quand sur missile supersonique ou fait un boulot. Quelle est la dame n'a kunu de Iranien boulot. Kunu ka ministre bɔra ka sisan ne kɔni olu ka kɛlɛ daminɛ u tun bɛ ka missile low grade ni a tɔgɔ ye. donc a yɛrɛ de bɛna daminɛ. donc mais Kulubali an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna k'u sɔgɔlen don jaani na min ye baabu ye a bɛ tali kɛ Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko États-Unis jamanaba don parce que hali ni jateminɛ kɛ i yɛrɛ ka kuma a tɛ si u la k'a fɔ k'u bɛ t'u ɲɛsin États-Unis ma directement mais u bɛ ka jufa de gosi anw minnu jigi bɛ Chine ni Russie ninnu kan anw farafin jamanaw anw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin kɛlɛ in kɔnɔna na. Merci beaucoup i ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ yan'an k'an jigi kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ an k'an jigi k'an yɛrɛ de bon n'i ye kɛlɛ in kɔnɔna lajɛ e bɛ se frappe chirurgicale min bɛ ka kɛ Iran fɛ sisan u ka cible targeté ka selecté Iran mɛn bɛɛ la Iran tɛ ka civil attaqué militaire dɔrɔn u ka civil fɛn militaire b'a la hali Israël bɛ kɔgɔji de yɛlɛma ka kɛ ji min ta ye ka di jamanadenw ma o y'o site ninnu essentiel guerre mana kɛ i bɛ se ka yɔrɔ minnu déstabiliser n'a bɛ kɛ gɛlɛya don jamana kɔnɔ ka sɔrɔ i ma se jamanadenw ma donc u y'olu cible de kɛ donc i bɛna ye k'a dɔn k'a fɔ Iraniens tɛ Américains ka satellite système kan bilen a bɛ fɔ min ma ko GPS ou bien Starlink Iraniens bɛ o ma nin bɛɛ la u tun ye nin bɛɛ dilan u yɛrɛ k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ mɔgɔ ye wa sinon ni kɛlɛ in labɛnna de o parce que surtout kɛlɛ fɔlɔ in na fɛɛrɛ kɛra u ma parce que u nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ Amérique GPS système kɔnɔ u y'u ka mɔgɔ caman sɔrɔ o la k'u ka position localiser k'u faga
donc u y'u ka leçon apprend kɔnɔ ka bɔ GPS kɔnɔ ka taa chinois ka satellite système kɔnɔ sisan o contrôle tɛ américain bolo donc chinois de sigilen don ani russiw mɔgɔw b'a fɔ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko russiw ni chinois bɛna troupe de bila ka na an bɛ min dɔn o ye dɛ o ye monde unipolaire système de ye o ye monde unipolaire tubabuw y'u ka mara kɛ o de kan u bɛ jɛ i la de n'a daminɛ dɔrɔn an dɛmɛbaa jɛkulu bɛ na an nɔfɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan mais mɔgɔw fana b'o de ye o bon mais bɛɛ bɛ ka Irisi jalaki bi ko Venezuela ta kɛra Syrie ta kɛra Afghanistan kɛra ale teriw de kɔni bɛ ka fa don o don u bɛ ka minɛ ka bɔ fanga la États-Unis fɛ a tɛ ka wuli yɛrɛ ka kala don i ɲinɛ ka bɛn n'a ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ka jamanaw ma a dɛmɛbaga jamanaw ma i bɛ exemple fila lajɛ Syrie fɔlɔ de kɛra u tagamara ka don ka président mɔgɔ minnu kan ka jamana dɛmɛ ka wuli ka kɛlɛ kɛ jamana ye n'olu yɛrɛ farala juguw kan ka wari minɛ Syriens ka généraux n'u ka armée personnelle de ma kɛlɛ kɛ u ye arme bila parce que u y'u bolo wari di donc i ye Venezuela fɔ sisan n'an ka wara faga kunkolo b'i yɛrɛ bolo kɛ jɔn b'a ka sɔrɔdasiw bila ka na o k'olu bila premier ligne na olu de ka faga pendant que e yɛrɛ ka sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ e bɛ se k'a ɲɛfɔ cogo di Venezuela ta la président bɛ camp militaire de kɔnɔ a ka so logement bɛ camp militaire de kɔnɔ ninnu kana don fo camp militaire kɔnɔ ka président ta a opération bɛɛ lajɛlen ma tɛmɛ 15 minutes à 20 minutes donc c'est que jamanadenw dɔw de corrompilen don donc k'a yirila k'a fɔ diɲɛ multipolaire système bɛ cogo min an kana compter mɔgɔ si kan an ka défense la hali kunun Putin bɔra k'a fɔ k'u ye demande kɛ Iran fɛ k'u bɛ na u mago bɛ Iran ko olu mago b'u la yɔrɔ minnu na o demande kɛ mais u t'a fɛ mɔgɔ si ka troupe kelen sen ka don olu bolo o ye lâcheté de olu ka histoire la olu tɛna se k'o accepter parce que u ma deli ka accepter donc Russie la yɛrɛ à peu près 56 Sukhoi avions de guerre de bila ka taa di Iran ma donc i ɲɛ bɛ Russiw ka ingénieurs camanba de bɛ Iran minnu bɛ k'u former missile ninnu upgrade la chinois fana bɛ k'u dɛmɛ u taabolo la c'est pourquoi i bɛna ye sisan Iran jamana mais o la kɔrɔ anw farafin jamanaw o tuma f'an fana k'an jija an yɛrɛ ye sa kɛ an ka recherche scientifique bonya kosɛbɛ an k'an défend an yɛrɛ mais n y'a f'i ye toujours an k'an kɔsɛbɛ superpuissance dɔ la Ala y'an dɛmɛ an kɔsɛbɛlen bɛ superpuissance fila la n'o ye Chine ni Russie la ye donc a bɔra ɲɛ o ɲɛ kan an k'an yɛrɛ labɛn militairement n ka débat dɔ la n y'a f'i ɲɛna yan nɔ anw bɛ on est dans un ensemble AES kɔnɔna na anw ka population 70 millions Iran population est 90 millions Iran militaire 1 million 200 000 anw 70 millions bɛ dɛsɛ ka 6 millions sɔrɔ Mali ka 2 millions bɔ comme personnel militaire Burkina ka 2 millions ta Niger ka 2 millions ta o de don i b'i consolider de k'i sigi militairement donc hali non e m'a ye Tiani ye danger jauger o e m'a ye mobilisation générale décrétée yan kɛlɛ bɛ bin dɔrɔn kuma tɛ yen bilen o bɛɛ labɛnnen don mɔgɔ mɔgɔ bɛ agi la k'i bɛ se ka taa i bɛ taa kɛlɛ kɛ donc il faudra que an k'o de appliquer an ka jamanadenw kunkolo la k'i jigira mɔgɔ kan k'a bɛ na ni marifa ye o tɛ yen o tɛ yen mais i k'i préparer an b'o de la consolidation militaire k'an préparer solidement k'an sigi an y'o de kɛlɛ kɛ an y'o de kumaw kɛ an delila ka tɛmɛ i fɛ an y'a f'i ɲɛna i y'a mɛn démocratie i y'a mɛn développement a bɛɛ baselen bɛ ayiwa sunkalo tɔ ka jan hali bi ni ninnu nana sɔngɔ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ma an dun bɛ degun dɔ kɔnɔna na ka ban a bɛ na dɛ kuranko ni jiko ni fɛnw bɛɛ yan ka ban tajiko fana ma basigi a bɛ na dɛ a bɛ na fura foyi t'a la donc jamana ɲɛmɔgɔw u ka kɔn ka ɲɛbilaw kɛ u ka jamanadenw conscientiser an ye résilience kɛ o an ye résilience kɛ mais ni gɛlɛya min filɛ nin ye a contrôle ti an bolo n bɛna misaliya dɔ d'i ma pour que ka bɔ kuma kɔnɔ o aspect la ninnu taabolo filɛ nin ye tout le temps n'u b'a fɛ k'i kɛlɛ u bɛna fɔlɔ de k'i désarmer u ye kɛ Iraki fɔlɔ de fo ka commission wuli Nations Unies na ka na Iraki ka armement chimique bɛɛ minɛ ka bɔ a bolo a barika bannen sigilen kuma mun nana don k'a kɛlɛ u y'o kelen kɛ Libi fɛnɛ Libi Kadhafi y'a ka arme chimique n'a ka missiles bɛɛ k'a bɛɛ k'o bɛɛ ta ka bɔ a bolo ka teriya ɲini tubabu jamanaw fɛ a ye 5 millions € di ka Sarkozy min yɛrɛ dɛmɛ k'a élu k'a kɛ président o de nana ka na bila a la a tɔgɔ ye di comment Sirita fɛnɛ kɛra kan u ye bâton de guerre yɛrɛ wuli fo ka n'u sigi Sirita la
o y'a sɔrɔ Obama de tun ye président ye donc Syrie obligera u ni Rusiw ka négociation fɛ Syrie y'a ka armement chimique i ka outil de défense puissant minnu bɛ mɔgɔw dissuader u ka n'u k'u kan u b'u bolo donc Syrie y'a kɛ a lajɛ ya terroristes tagamara ka don ka jamana minɛ e b'a fɔ ko ne kana n armée e armelen don et puis n bɛ se ka Amérique ta faamuya olu de kɛra jamana fɔlɔw ye ka armement nucléaire dilan mais armement nucléaire bɛ Israël bolo c'est illégal norme internationale agence nucléaire ka contrôle le kelen ma deli ka bɔ Israël kan Israël ma deli ka armement yira mɔgɔ si la e de bɛna fɔ ne ma ko ne tɛ se ka armement sɔrɔ jɔn ye légal autorité d'e ma jɔn ye moral autorité d'e ma k'e bɛ se ka ne empêcher mesure de dissuasion la n'i y'a ye mɔgɔ t'i kɛ Corée du Nord kan o yɔrɔ de don n'o tɛ sisan mun b'a sɔrɔ u ye Corée du Nord bɔ baara la donc u b'i di i fɛn de o de kama n b'a f'i ɲɛna hali anw yɛrɛ ka côté ninnu na u bɛ na u y'o doctrine de bila CEDEAO nana fɛn dɔ imposer an kan plus i tɛ se ka tɛmɛ plus de 2% kan i ka budget la min bɛ don armée donc e barika bannen sigilen bɛ le jour que u bɛ na i nɔfɛ dɔrɔn u bɛ tagama ka don Faransi an yɛrɛ ka ɲɛmaa caman fɛ ko marifa mankan man ɲi bon Kassim ɲɛmaa y'o fɔ Mali la yɛrɛ ko marifa mankan man ɲi an ma fɔ yan yɛrɛ ko une armée forte est une menace pour la démocratie donc c'est-à-dire u b'a na ni doctrine sugu ninnu ta ka don mais réalité filɛ en tant que tel ayiwa an bɛ carré nin fara tiɲɛ don i ti yan bi au conseil tɔgɔ la mais ni nin kofa sugu kɛra maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u jɔrɔna bɛ na an na o kow bɛ cogo di est ce que u fana u ka lakana kow bɛ cogo di ka kɛ n'i ka kibaruya sɔrɔlenw ye voilà n ye kibaruya minnu sɔrɔ ala barika la an ka jamana mɔgɔw wulilen don k'u jɔ hali an ka ambassade yɛrɛ personnel minnu tun bɛ Dubaï u y'u la déplacer ka na Turquie donc labɛnw bɛ ka sabati ka sigi bolo kelen kan u bɛ se ka anw kelen kelen minnu bɛ diɲɛ fɛ nin yɔrɔ ninnu na yen don non nin yɔrɔ in kɔni filɛ nin ye an bɛ don min na i ko bi il faut que mɔgɔw ka bɔ de bon Dubaï yɛrɛ sisan kɔni Amérique de avion tɛ jigin Dubaï sisan e munna ni jamana wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen olu ka ressortissants bɛ ka bɔ mais u ka avion ninnu menace don o de ye avion ba 19 minnu tɛ se ka munumunu yɛrɛ ye quoi voilà menace don parce que Iran kɛlen don k'u afficher Israël avion mana yɔrɔ i m'a ye bi Israël aéroport o de ka avion présidentiel yɛrɛ bila ka taga Allemagne ka to o la kɔlɔsi premier ministre n'a muso ka don kɔnɔ ka boli fɔlɔ ka taa bon alors que Ayatollah filɛ nin ale ma sɔn ka hali ka taa don hali bunker kɔnɔ quoi donc comment dirais-je an bɛ dugawu kɛ an bɛ an ka ressortissants minnu bɛ Ala ka u lakana a kɔlɔlɔ Ala k'u bɔ a ɲuman da fɛ mɔgɔw ka essayer ka u mabɔ nin zone ninnu na ka se ka yɔrɔ ɲini ka bɔ nin yɔrɔ in na fɔlɔ yanni k'o tasuma ayiwa maa caman bɛ k'a fɔ ko ka bɛn la na min ye Irisiw yɛrɛ olu ko k'u tɛ fɛ kɛlɛ in kuntala ka jan Lavrov bɔra k'o fɔ bi a yɛrɛ ye laseliba kɛ farafinna fana maa caman bɛ k'i ɲɛsin farafinna ma est ce que olu jɛkulu bɛ se ka na ni kɛlɛban ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa bon kɛlɛban bɛna fan fila côté fila la a tɛna côté kelen na o ni n bɛ misaliya min d'i ma ka Iraniens ni Américains to négociation tan fila la Qatar siɲɛ fɔlɔ la guerre du 10 jours in bɛ daminɛ don min dimanche bɔra réunion kɛyɔrɔ la su fɛ dugu jɛra lundi Israéliens nan'u attaquer Américains tilala ka taa fara Israéliens ka k'u bombarder cette fois-ci encore u tun bɛ négociation na Suisse u yɛrɛ bɛnna fɔla Iraniens ye proposition kura kɛ parce que problème ye min ye misaliya tɛ mɔgɔ bolo prévu tɛ mɔgɔ bolo Iran olu ye ɲɛmɔgɔ min faga nin sisan Ayatollah ni o de tun t'a fɛ jamana ka nucléaire armement nucléaire sɔrɔ parce que ale ko silamɛya doctrine na a tɛ kɛ ka masimafɛn dilan ka taa bin jamana kan denmisɛnnin tɛ woloma cɛ tɛ woloma muso tɛ woloma cɛkɔrɔba de ma sɔn cɛkɔrɔba n'o tɛ n'u ye centrifuge enrichi ka se degré ma u bɛ se ka armement dilan olu ye cɛkɔrɔba faga sisan min sigira fanga la o ko ale yɛrɛ ni marifa de ka di ka tɛmɛ diplomatie kan diplomatie kura in ko ten ko diplomatie t'ale fɛ la ko ye quoi ale tun b'a ɲini kuma caman mais cɛkɔrɔba de ma sɔn donc a b'olu kɔnɔ cɛkɔrɔba ye ale laminen don diinɛ na kosɛbɛ n'i y'a jate minɛ i bɛ majigi na Iranien lajɛ u ye nin ko approché ni majigi ye u ma bɔ ka dabaya kɛ u ma bɔ ka mɔgɔ nini négociation fɔra cogo o cogo u bɛ taa ka taa kɛ donc nous kun banna dans les premiers temps quand siɲɛ fɔlɔ kɛ a ma ɲɛnabɔ an tɛ taa communauté soi-disant internationale bɛ na k'u jalaki jeudi u bɛnna fɔ la
Oman de tun b'o négociation na o yɛrɛ bɔra olu ka représentant bɔra vendredi ko mais ko proposition min kɛra Iran fɛ ko nin yɛrɛ ɲɔgɔn kuma deli ka kɛ donc sisan ko dɔgɔkun nata k'u bɛna taa ko wɛrɛ bɛ sɔrɔ ko in kɔrɔ han non ko n b'a kɔrɔ dɔrɔn n bɛ min f'i ɲɛna tiɲɛ de tɛ diɲɛ kɔnɔ gauche tɛ droite tɛ Benjamin Netanyahu bɔra k'a fɔ ko nin y'a san 40 ale bɛ k'a ɲini ka Iran kɛlɛ 96 a bɔra Nations Unies na k'i jɔ ka bombe dɔ desɛnɛ b'a bolo ka yira ko Iran bɛ nucléaire bombe sɔrɔ dans 3 semaines ou depuis 96 donc n ye min f'i ye projet dɔ de labɛnnen don le grand Israël fɛ constitution tɛ Israël bolo Israël fɛ frontière ligne tɛ Israël k'a fɔ ko nin y'an ka jamana dan ye a tɛ yen olu ka ambition ye ka annexation de kɛ ka mɔgɔw ka duguw minɛ ka fara ɲɔgɔn kan f'u ka se u sago la grand yɛrɛ ɲɔgɔnna grand Israël mana sigi don min u bɛ sɔrɔ k'u ka comment dire frontière line décider ka se ka jamana. o tuma maa tɛna sɔrɔ min bɛna kɛlɛban kɛ ninnu. bon kɛlɛban c'est à kɛlɛban bɛ kɛ. o jɛnsɛrɛkɛ naani tɔn yɛrɛ dɛsɛra ka i jɔ a jɔyɔrɔ la o. Kasima y'a fi Guterres kumana ka dɛsɛ an y'a fi ɲɛna ale tɛ ka lamɛn yɛrɛ. an y'a fi ɲɛna ko Nations Unies ye machin de ça ou bien pour utiliser mɔgɔw b'a utiliser à leur guise n'o tɛ est ce que Amérique ni Israël kan ka Nations Unies ka autorisation t'u bolo ka taa wuli ka taa bin Iran kan. Amérique fana ye jamana min ye fana aw yɛrɛ bɛ mun fɔ a ɲɛna u fana ka fanga sigi cogo la fana président fana kan ka taa yamaruya ɲini yana ka taa kɛ mais munna a ma yamaruya ɲini sen. Merci beaucoup sinon u b'a fɔ fɛn min ma ko war power congrès de bɛ se ka droit di président ma i ka kɛlɛ kɛ mais ni président ye ko danger éminent danger dɔ ɲɛsinnen bɛ jamana ma tout de suite immédiatement président bɛ se ka wuli ka kɛlɛ déclarer tout de suite mais 48 heures après a bɛ taa ka taa a présenter congrès la bon mais c'est-à-dire ni mara kɛra ka se degré dɔ la ni kɛlɛ in précipitera cogo min kɛlɛ in ma préparé i b'a dɔn k'a fɔ ko Amérique yɛrɛ ka kɛlɛ kun tɛ nin ye n'i ye Marc Rubio ka kuma lamɛn ko Israël de y'a décidé cogo bɛɛ la k'u bɛ don k'u ka frappe kɛ ko n'olu tun ma wuli ka don ko ni Israël ye Iran gosi ko Iran bɛna olu ka intérêt gosi donc choix ma k'olu bolo olu donna donc o yɛrɛ de kɛlen don ka américains dabali ban parce que Trump y'a ka campagne kɛ cette fois-ci kana ko n'ale nana kɛlɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ kɛlɛ voilà la paix a bɛ k'o ɲini mais e yɛrɛ na fɔra dama ne yɛrɛ da e ye kɛlɛ min déclenché ça fait 8 guerres déjà donc ça veut dire que Israël le kɛlen kun ka Amérique ta mɔgɔw b'a miiri ko Amérique de bɛ Israël contrôler mais ni scénario in kɔni a yira k'a fɔ Israël Amérique fanga dɔ bɛ kɔnɔ quoi l'un dans l'autre là i b'a ye k'a fɔ Benjamin Netanyahu ka laɲini a yɛrɛ bɔra kunun k'a kuma fɔ ko ça fait 40 ans k'ale tun bɛ nin de laɲini k'i kɛ Iran kan mais a bɔra da min fɛ n'Ala sɔnna ni nin ko kɛlɛ banna yɔrɔ o yɔrɔ fo ka diɲɛ wuli n tɛ dɔwɛrɛ dɔn Israël kɔni tɛ wuli bilen k'a b'i kɛ Iran kan. ni kɛlɛ in kuntala janyana farafinna jamana bɛ se k'a kun wa. bon a ye san laban sɔrɔ n'an tora nin na tan cogo la. n'i y'a ye hali arabu jamana ninnu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ n ye GCC ni fiɲɛna Gulf State ninnu ka fɛn ka daminɛ Arabie Saoudite Bahrain Dubaï Émirats Arabes Unis fonds souverain de b'u bolo jamana ka wari de b'olu bolo. donc u bɛ baara kɛ n'o jamana de bɛ se ka investissement kɛ donc anw kun donna doctrine min kɔnɔ tubabuw bolo k'an ka société d'état bɛɛ privatiser ka programme d'ajustement structurel nin fɛ Banque mondiale ka baara ani FMI dɔwɛrɛ kun tɛ o k'an barika ban de don mais sisan an nan'a ye k'a fɔ paradigme yɛlɛmani diɲɛ investissement fɛn fɛn an kana compter mɔgɔ kan mais min f'i ye on peut pas être pauvre quand on est riche Mali tɛ fantan jamana ye mais an ka n'o de cliquer an ka denmisɛnninw kun na k'an ye faama jamana nafolo b'an kun ka u salaya wuli ka baara kɛ ban baara dɔrɔn de bɛ se ka adamaden ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma mais min f'i ye Kasim ni e yɛrɛ ka ko ka bon ne bolo kojugu ko min na kosɛbɛ o ye sɛnɛ ye Kasim an k'an sinsin sɛnɛ jamana o jamana bɛ se k'i yɛrɛ balo n'i y'i balo i bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ n'i y'i balo i bɛ se ka kalan sɔrɔ n'i balo i bɛ se ka industrie créer an k'an ka jamana politiki yɛlɛma k'a base agropastoral kan ban. I yɛrɛ ka kuma n'i y'a min bɛ taa ta kɔ kan ni kɔ kana yɛrɛ i tɛ se ka taa ye. I tɛ se ka taa ye. I na baara kɛ. I na baara kɛ donc an ka sɛnɛ de don. Ko ka exonération di ni exonération yɛrɛ tɛ se ka taa ta i na baara kɔni k'o la i na sɛnɛ k'o la. An bɛ exonération min di n m'a fɔ ko ka kɛlɛ sa mais an k'o wari. ka sɛnɛ kɛ e k'a lajɛ an ka investissement sɛnɛ la c'est trop timide. dugukolo min b'an bolo a ka bon a ka bon adamaden hakili ma
fango de ta ko do ci min yɛrɛ bɛ wulowulo anw fɛ yan ba saba de b'an bolo ngo Kasim quoi mun mɛ ne dabali ban ka sɔrɔ an ma indépendance sɔrɔ an bɛ tubabuw ka mara kɔnɔ n ko office du Niger de tun bɛ Afrique de l'Ouest bɛɛ balo fo tila k'a tɔ jeni voilà bon o b'anw bolo bi 1 million et quelques hectares 10% exploité len t'o la ni dɔwɛrɛ tɛ a jamana ɲɛmɔgɔ mɛ sari la quoi a y'a d'anw maliyɛn de l'extérieur ma an bɛna ka na baara kɛ sira b'aw bolo mais c'est-à-dire an bɛ dugawu kɛ politique min taara sisan ka ɲɛsin maliyɛn de l'extérieur ma an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo la mais a ka d'an ye i ka fila fɔ Kameni kan parce que denmisɛnninlamɔgɔ caman t'a dɔn min fatura Ayatola mɛ min f'i ɲɛna Ayatola ni quoi discipline dan de y'a ta ye ale de ye Ayatola commune min nana 79 ale de y'o remplacer mais Ayatola Ali commune ni filɛ nin ye olu de kira descendant direct ye Imam Hussein denw de filɛ nin ye tantôt donc c'est-à-dire i kira ka ligne directe de don i b'a jate minɛ adamaden ni Ala ye majigin d'i ma ka sabali d'i ma ka diinɛ n'o tɛ limaniya b'a dusukun na n'ale ka cɛsiri n'a ka jɔyɔrɔ kun tɛ sisan b'a sɔrɔ Iran y'a ka arme nucléaire sɔrɔ a bolo la ka ban pewu k'i sigi lafiya kɔnɔna na donc u ye ninnu b'a kɔnɔ ko n y'a f'i ɲɛna ko Iran doctrine nana théocratie de kan k'a base diinɛ kan u y'u structuré ka bɛn ka jamanadenw préparer mentalement ka a ɲini ka u préparer ka bɛn ni kɛlɛ in kama Ayatola commune min fatulen filɛ nin ye a jɔyɔrɔba de sɔrɔla o ko nin kɔnɔna na quoi donc mɛ min sɔrɔ k'a fɔ i ɲɛna ale ka ko la o yɔrɔ ye quoi ayiwa e yɛrɛ ka cɛ Trump mun y'a donni na parce que ni kɔni tɛ États-Unis ka kɛlɛ kɛcogo tɛ nin ye diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ wuli kɔni k'i labɛn k'i bɛ t'i kɛ États-Unis kan o ye yɛrɛ faasuya kɔni bɛɛ sigilen n'o kan mais mun ye ale donni na Israël nɔfɛ mɔgɔw tɛ ka o yɔrɔ fana faamu parce que se min bɛ États-Unis ye o darawuli ka bon ni kɛlɛ ninnu ma quoi. Bon merci beaucoup nin yɛrɛ de ye kuma koloma yɔrɔ ye dossier dɔ bɛ bi Amérique kolonkolon na Amérique kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko Jeffrey Epstein o de kɛlen don ka président in minɛ yɔrɔ la parce que Jeffrey Epstein nin kun ye Mossad agent de don Israéliens ka service de renseignement de tun don u y'ale créer de toutes pièces ka ouverture d'a ma ka nafolo d'a ma ka kɛ multimilliardaire mais diɲɛ waritigiba bɛɛ tun bɛ taa ale fɛ yen dɔɔni tɛgɛrɛ ni fɛnw na parce que u y'ale créer milliardaire de bɛ se ka milliardaire lasɔrɔ milliardaire de bɛ se ka faama lasɔrɔ milliardaire de bɛ ɲɔgɔn fana voilà milliardaire de bɛ se ka artiste ba ninnu lasɔrɔ donc u y'ale créer de toutes pièces donc ale ka miirina tɛ foyi ye ka yaala ka i don mɔgɔ la sinon a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ pour que ani Poutine ka ɲɔgɔn ye Poutine ma sɔn Poutine ma sɔn même Ali Benjamin Netanyahu kelen filɛ nin a ye ko bɛɛ kɛ pour que ani Poutine ka ɲɔgɔn ye Poutine ma sɔn donc ale de bɛ donc olu b'u dɔn Poutine b'u dɔn fo ka a dama tɛmɛ Poutine de la a déclaration dɔ kɛ a ko ko ni mɔgɔ ninnu filɛ nin k'u kɔnɔ falen don mɔgɔ sogo ni mɔgɔ joli de la ninnu tun bɛ denmisɛnnin fitinin 12 13 14 ans o joliw de min u ye colti dɔ de créer ne yɛrɛ t'a fɛ ka hali da don o degré la mais o dossier de bilalen bɛ Amérique président kun kan parce que ale ni cɛ in kun ka di donc i b'a jate minɛ Israël Mossad ka baara tɛ ani u ka organisation dɔ bɛ Amérique ko EPAC jufu ka lobby groupe ba min bɛ yen donc u ye fɛ ka nafolo Amérique nafolotigi ba ninnu dubatigi waritigi ba ninnu bɛɛ bɛ mun kɔnɔna na ye mun bɛ kɔnɔna na ye ani Rothschild min yɛrɛ minnu ye banque mondiale voilà banque mondiale donc Rothschild kɔni olu ye belebelew ye donc u ye nin colti de créer pour que ka se ka diɲɛ minɛ u bolo la donc diɲɛ bɛɛ b'u bolo diɲɛ presque mɔgɔ fɛn fɛn kɔni n'u collaboré la n'u ko k'i k'a kɛ tan n'i ma sɔn i ka vidéo b'u bolo donc o de nana ni précipitation ye mɔgɔ caman a taara ka mɔgɔ caman hakili dan bon mais a jugement na a enquête dayɛlɛlen don États-Unis bon mɔgɔ ne kun ɲɛna n ko in banna sa n ko komi bɔlɔlɔ ka kuma don n'a ye tile filani kɛ a bɛ maa da o a ko ma hali daminɛ fɔlɔ parce que dossier moitié de kun libéré dayɛlɛ la parce que olu fɛ u bɛ dayɛlɛli kɛ ni sariya de ye ni sariya mais sariya y'a yira Trump yɛrɛ y'o signé k'o kɛ degré ko ka dossier bɛɛ dayɛlɛ mais sisan dossier dayɛlɛli daminɛna parti minnu b'ale concerné u y'olu a essayé k'olu rédacter ka bɔ a la donc u bɛ ɲɔgɔn sama la o la quoi n'i ye nin kɛlɛ mɔgɔbatigiw bolo n'i ye nin kɛlɛ in lajɛ Amérique doncogo tɛ Amérique tɛ don kɛlɛ kɔnɔ tan cogo la Amérique tɛ girin ka don kɛlɛ kɔnɔ donc ce qui fait que nin ye Israël ka kɛlɛ labɛnnen de ye cɛ y'a forcé a b'a ɲɛna k'a n'o ye Netanyahu ye a b'a ɲɛna 12 jours kɛlɛ in kɔfɛ
a b'a ɲɛna k'a tari préparé ka sinon depuis le 14 de tun bɛ fɛ ka attaque kɛ mais a ko ko caman y'a ka mɔgɔw wele k'u ka bɔ minɛ voilà a ko caman wele b'a dabila k'u ka mɔgɔw ka bɔ merci donc pour lui sisan de après la a labɛnna donc a ye kɛlɛ in précipité mais a taara wolo min na an bɛɛ y'a ye an bɛ monde unipolaire min dɔn comme wagati tɛmɛnen taabolo ninnu Kasim ni o de talen ta ka bɔ taabolo kan miti caman tun bɛ diɲɛ kɔnɔ o mitiw de kaselen filɛ nin ne kɔni bɛ min ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ani an ka jamanadenw fɛ ni kɔlɔlɔ wulila diɲɛ fan o fan anw ta ye min a la an k'o de lajɛ bɛɛ k'i kun makaran toujours an ka support bɛ Iran kan k'u ka dugawu k'u ye k'u dɛmɛ u ka se ka bɔ nin ko in kɔnɔ. mais est ce que bi Xi Jinping ni Poutine bɛ se ka kuma Trump fɛ pour que u k'u bolo jigin ka se ka taa tabali de négociation na. bon i m'a ye o de kama ni Chine kun girinna ka don kɛlɛ kɔnɔ ou bien Russie ka don kɛlɛ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ u b'o position gɛlɛya. ouais parce que a fɔ k'u yɛrɛ u sen donna a la. sinon hali Amérique yɛrɛ y'a laɲini kɛ Chine fɛ k'a ka kuma Iran fɛ. Italie yɛrɛ kun bilara ka taa o ci la yɛrɛ. o cessez-le-feu ko ka k'u tɛ cessez-le-feu la mais delta de Dortmund mun filɛ nin ni Iran y'a datugu Amérique Trump tun y'a ɲini Chine fɛ k'u ka kuma ni Iran ye ko k'o dayɛlɛ. mais mɔgɔw ka se ka tɛmɛ Iran ko k'a tulo t'a fɛ ka kuma mɛn fɔlɔ donc sisan kɔni an b'an labɛn nin kɛlɛ a kana taa yɔrɔ jan a ka dan sira la Ala ka tasuma bɔ jisuma bɔ a tasuma kan mais n ye min f'i ye k'a bila i bɛna lajɛ an ka wuli k'an jɔ o ye tiɲɛ ye mais lafiya caman bɛna don anw ka kɛlɛ in kɔnɔ sisan. o yɛrɛ minnu mago don u yɛrɛ dilanni na fɔlɔ. voilà terroriste ninnu mercenaires ninnu ka financement min ni parce que tubabu jamana ninnu filɛ olu tɛ se ka wari bɔ pour que olu ka wari bɔ f'a ka passer u ka assemblée. olu ta ka gɛlɛn dɛ. f'a ka passer assemblée fɛ c'est pourquoi u bɛ passer ni arabu dugu ninnu ye parce que fonds souverain b'u bolo ni butin sɔrɔla kuma n'u ye jamanaw déstabiliser. o tɛ olu tɔɔrɔ élection ko kuma na o. non voilà bon donc mun de la u bɛna anw tɔɔrɔ élection. o t'olu tugu ko élection ko démocratie. munna hali bi Afganistan y'a ka loi bɔ bi a ko cɛ kɔni k'i bɛ se ka muso dasi ko nka k'i kana kolo kari. donc ne ye sɛbɛn in kalan ne yɛlɛla fo n kɔnɔ bɛ n dimi. jamana bɛɛ n'a ka réalité don. ko k'a fɔ ko ka fini b'i kun na ayi k'o tɛ se ka kɛ. ko ni mɔgɔ y'o fɔ k'o bɛ bɔ da wɛrɛ fɛ ko kɔrɔlen k'olu m'o kɛ k'o tɛ kɛ bi. cɛ kɔni i bɛ se ka muso gosi k'i kana kolo kari. donc Kasim nin kɛlɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma bɔ a ko kan mais a ko kɔni changement min donna diɲɛ kɔnɔ sisan parce que n'i ye kɛlɛ caman bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye Israël sen bɔ a la a tɔ b'a dɛ. Israël ka fana ka se yɔrɔ ye o. mais se bɛ Ala de o. awɔ mais komi aw yɛrɛ ka kuma lobby juif fanga ka bon diɲɛ kɔnɔ. mais i fanga bonyana cogo o cogo c'est-à-dire comme yɛlɛma bɛ ka na. et puis Occident tun b'a fɔ ko les super power mais Ala de bɛ k'a jira k'ale de super power de. faamaw ka faama donc ale de bɛ k'a ka masaya jira i b'a jateminɛ politique diplomatique tɛ Israël bolo diplomatie tɛ Israël bolo Israël bɛ fɛn fɛn dɔn kɛlɛ de don. olu mɔgɔ tɛ se ka kuma diplomatie la k'aw bɛ bɛn fɔ la olu ta dɛ olu ka laɲini fa voilà. an yɛrɛ b'i fo. merci ni nana nin kɛnɛ kan ka na taa sunkalo kɔnɔna na. merci beaucoup an b'i bila ka taa yaasa i ka se ka taa i ka suntigɛ kɛ ka suguri labɛn ka min ye tawafu dɔw kɛ ka dugawu kɛ yaasa sini juma an bɛ se k'o kunbɛn cogo min na k'i fo i Kulubali ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. a yɛrɛ k'an dɛmɛ ni tawafu ni dugawu ye n ka dugawu b'a ye a fana ka an dɛmɛ ni dugawu ye. n'Ala sɔnna a ma. n kɔni n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ nin ko in kɔnɔ an jɔyɔrɔ y'a la min ye sisan an ka labɛn gɛlɛya de bɛ nalen nin gɛlɛya in an k'an cɛsiri k'a prévoir k'a ɲɛ bila k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw la ka na jamanadenw na o fanba bɛ sɔrɔ yɔrɔ min fɛ dɛ an ka base agriculture la de développement endogène quoi an ka fɛɛrɛ de ɲini an ka ni kɛlɛ kuma nɔgɔyara yiriwali de bɛna na diyagoya la o. merci o ye diyagoya ye musaka min ti don kɛlɛ la o bɛ taa ta ka don yiriwali de la sa o. merci pour que an ka se ka lafiya. merci beaucoup Kasim i ni ce ni baraji. i Kulubali an ka foli b'i yɛrɛ ye dan tɛ foli min. Falaye Keyita Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye bi taa an b'o bila yan Sulemani Kulubali k'i fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira